Kuranɛ aya dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko wawadɔ ana an ka wiziraka alezi an ka dɔ zoharaka aba ni aya fila min filɛ ni problème dɔ balila ka cun i kan walima gɛlɛya dɔ balila ka cun i kan i ɲɛ t'i bɔcogo foyi la a kɔnɔ mina ni aya fila in kɛcogo dɔ f'i ye n'i y'a ta a kama bilahi ala b'i bɔ a kɔnɔ ayi siga t'i na dɛ ayi a kɛla diɲɛ problème o problème ye a kɛla diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye k'e kamana gana i dekunna i tɔɔrɔla i ɲɛ t'i bɔcogo la a kɔnɔ kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ si ka nin aya fila in ta wawadɔ ana an ka wiziraka alezi an ka dɔ zoharaka nin ye daliba masa kumanen ye ala fɛ ko muhamadu an y'i ka donigiri ta ka bɔ i kɔ la alezi an ka dɔ zoharaka doni min n'o kun kɛ min ka e kɔ giriya k'an y'a cɛ ka b'i kɔ la nin ye kuranɛ aya jɛlen di ala kumakan don yɛlɛma cogo t'a la o tuma na ni dekun dɔ yɛrɛ cunna e kan problème dɔ cunna e kan kamanagan dɔ cunna e kan e bɛ fɛ ala k'o wuli ka bɔ yen ka jisuma k'a fura ye k'a tɔɔrɔ bɛɛ wuli ka bɔ yen ni aya fila in de b'a kɛ wawadɔ ana an ka wiziraka alezi an ka dɔ zoharaka aba i b'i jija i bɛ seliji ta n'i ye seliji ta i bɛ don so kɔnɔ cɛw bɛ ɲɔgɔn dan nin yɔrɔ de la walahi karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan nin yɔrɔ de la moriw bɛ ɲɔgɔn dan ni ala wele de aba moriw bɛ jamana in kɔnɔ yan bilahi u tɛ ala wele u tɛ ala wele ɲɛdɔn dɔnfili de ye dɔw kɛ mori ye yan kɔlɔsi ye dɔw kɛ mori ye bafula ye dɔw kɛ mori ye dalanɛ o de ye dɔw kɛ mori ye mais ne ye moriya ye wa kɔlɔsi don wa forokiya don wa bafula don wa nin bɛɛ galo min ni ala cɛ a bɛ fɔ o de ma ko moriya a ye ala wele a ka tɔɔrɔw la a ye ala wele a ka dekunw na a ye ala wele a ka kamanaganw na ala yɛrɛ de ko an k'a wele munna an tɛ ala wele n'an kamana gana yanni k'i kun siɲɛ faama dɔ ye don dɔ a ka tila ka yɛlɛ i la aba y'i kun siɲɛ daliba masa ye ala de y'i da k'a sɔrɔ i dali ma diyagoya a kan ale de ye ni don i la k'a sɔrɔ i m'a ɲini a fɛ ale de ye bolo k'i la ka sen k'i la ka ɲɛ kɛ i la ka kunkolo k'i la ka da d'i ma k'a sɔrɔ i ma nin si ɲini ala fɛ o tuma ni e yɛrɛ kamana gana i dama kasi o ala in de la ala min y'i da ala ta ye se ye a ta ye gɛlɛya ye a b'a nɔgɔya mɔgɔ bolo min ka da ye a b'a gɛlɛya mɔgɔ bolo min ka da ye mais n'a y'a gɛlɛya i bolo a wele a b'a nɔgɔya a bɛ faamuya o tuma na aba n'i donna so kɔnɔ arakan fila seli n'o nɔgɔyal'i ma aba i bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta ni aya fila in i b'a bɛɛ wurudi siɲɛ 100 wawadɔ ana an ka wiziraka siɲɛ 100 alezi an ka dɔ zoharaka siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka ya latifu i b'o ba kelen kɛ ka tugu a la aba n'i ye nin kɛ hami min b'i la o fɔ ala ye kamanagan min b'i la tɔɔrɔ min cunna i kan o fɔ daliba masa ye wallahi nkali na ala bonyana o hami kelen aba ala b'a ɲɛnabɔ a ye siga t'i na dɛ maa si tɛ ala wele nin cogoya la hami kelen na ko ala bɛ ban k'o dilan aba o tɛ yen ka ala wele nin cogoya la i ka tɔɔrɔ dɔ la i ka dekun dɔ la wallahi ala b'a ɲɛnabɔ ala ye faama ye maa 100 bɛ ala wele maa 1000 bɛ ala wele a si hamina tɛ kelen ye ala b'i bɛɛ ta d'i ma k'a sɔrɔ a tɛ foyi bɔ ala ta la mais ni faama ko a ye n'a minɛ aba ni diɲɛ bɛɛ nana dɔw bololankolon bɛ segin
a bɛ faamuya o tuma i tigɛ di ala ma i ka ala wele i dama kasi ala la i ka kungo la ala ti tila ka maa si lebu a kɛlen kɔ k'a d'i ma a ti tila k'i kunna da a kɛlen kɔ k'a d'i ma au contraire n'a y'a d'i ma n'i y'a barika da a b'a jidi la in shakartum la azidannakum ni daliba masa kumakan ye kuranɛ kɔnɔ n'a ye ne ala barika da n ka nɛɛmaw la ne ala bi dɔ fara a kan siga t'i na dɛ ala o bɛnnen don ala de la o de la ne y'a f'i ye a b'an ka sigi ala ma an ka baara kɛ ni ala tɔgɔw ye an ka baara kɛ ni kuranɛ ye i mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ de la nafolo telima k'a sɔrɔ teliya la a baara telima iza wakati baara don n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye a b'a nafolo baara min bɛ iza wakati bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ka dɔgɔ kojugu ala kira kisi nɛmɛ b'a kan a kumana iza wakati kan dɔnnibaa ba kɛmɛ kumana iza wakati kan ko kuranɛ yɛrɛ nafolo su dɔ a ye siga tɛ iza wakati baara la cɛw bɛ n'a kɛ yan musow bɛ n'a kɛ bilahi aba ni i mako b'a la ka garizigɛ sɔrɔ nafolo sababu telima k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la i ma baara jugu kɛ na iza wakati baara kɛ o ka kusa i k'i di kɛ nafolo ye a ka kusa i k'i bolo k'a ye baara jɛlen don nɔgɔ t'a la konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun yɛrɛ t'a kɔfɛ n'i y'a kɛ a ka teli aba i bɛ nafolo sɔrɔ o tuma an b'a ɲini ala fɛ aba maa min ka sababu b'an bolo ala k'o tigiw ɲɛsin a ma min ka jugu moriya la o ye diɲɛ bɛɛ ka ɲɛsin ma k'a sɔrɔ sababu t'i bolo yarabi maa o maa bɛ ɲɛsin an ma ni nin baara in ye ala k'a k'u ka sababu ye ala k'o kɛ alaya bonya kama sɔli ala rasuli aba baara an ye nɔgɔya k'a la 30,000 don nka i bɛ se ka 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔgɔn 1,880 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara o tuma baara in bɛ kɛ nin cogoya la i bɛ diɲɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier i bɛ kabila o kabila i bɛ jamana o jamana iza wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la a baara bɛ jaabi teliya fana na baara min don a ka teli kojugu o tuma an ka telefɔni nimero maa min mako bɛ iza wakati baara la o bɛ se ka weleli kɛ plus 223 72 24 02 98 a bɛ se ka weleli kɛ nin nimero in na ni ala sɔnna n'i ye weleli kɛ i ni garibokɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan ala k'o kɛ alaya bonya kama sɔli ala rasuli rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar sɔli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.